ale tɔgɔ ko tamani dɔw ko baco voilà dɔw yɛrɛ b'a hakili la ko tamani kunba maliyɛnw yɛrɛ hakili la ko tamani kunba ni k'a mun fari ma yiri nin ni mɔgɔ dɔ ka canifɛn ta k'a bɛ nin can n'a ɲa lala canifɛn ma vraiment a y'a canifɛn tiɲɛna a bolo donc o yiri nin a bɛ baara nin kɛ premier o le o de bon a deuxième i b'a daga tigɛ a bɛɛ bɛ dogo kelen de ye mais différence bɛ cɛ ni muso cɛ cɛya bɛ 3 ye musoya bɛ 4 kuru 3 nin i b'a don daga kɔnɔ k'a di a ma tere wolonwula a bɛ daga nin ko la n'a kɛra a bɛ tobi de wa a bɛ tobi de a bɛ tobi k'a sigi ta kan ka n'a ka mɔna i bɛ se k'a ko i b'a min voilà ni jugu tɔgɔ ye su ni tere i b'a ko wulafɛ sɔgɔma wulafɛ tireban o bɛ na i sɔrɔ i ye baara la mais n'i bɔra yen i bɛ na ale ko n'a ka dɔw ja o bɛ se k'a bila bon kɔnɔ k'a kɛ jɔn ye jɔn ye ale tɛ sigi ta a tɛ sigi ta la donc i bɛ jisuma k'a kan daga nin bɛ to yen fo ka na a ji changer k'a kɛ filaji yɛrɛ n'i k'a don daga la bi i t'a ko la bi i bɛ se ka tile 3 tile 4 i b'a koli daminɛ n'i k'a koli daminɛ i t'a sigi ta la ale fana ka jugu a bɛ baara kɛ i fari la i fari yɛrɛ bɛ lagabiya